Bay, i ye min fɔ n y'a faamuya mais hɔrɔn bɛ minɛ a dalakan de ma dɛ o tɛ i m'a fɔ ko ka semaine kelen juru don i la basi tɛ i kɔni i k'a jate a nɔfɛ ka taa bi ye don jumɛn i b'a daminɛ i b'a jate ka taa semaine kelen e mana ne ka wari di yan i ma taa di n ma butigi la n b'i sɔrɔ f'i ka so wa ne ni convocation de bɛ taa dɛ. Cɛ ouais dun far fagalen bɛ ta o tuma mun b'i la Ali fantaya man ɲi dɛ Ali fantaya malo ko dɔgɔ dɛ Ali ɲɛ b'a la dɛ fantaya de bɛ dimi don hadamaden na Bay e kɔni dalankolo tɛ kuma si o tuma mun de bɛ yen tuguni jɔn de ye mun wɛrɛ k'i la Bavier de ye ne tɛmɛntɔla ye bi tilegan na dɛ ka ne wele Ali a ye n wele k'an lasigi a ka juru de kama a ye diɲɛ kan suguya bɛɛ fɔ Bay fo ka taa nɛni sɔgɔmada na a ye ne ye a ye i ɲininkali kɛ ne na i y'a faamu ne k'i ma ne ko a ma n ko e b'i ka yɔrɔ la juruko kuma in de don Ali a ye n dɔgɔya dɛ a ye kan suguya bɛɛ fɔ n ma ko ni tile saba semaine kelen tɛmɛna k'a bɛna ni convocation ye k'a di yan convocation an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ awɔ tɔnɔ Bavier fana ma miiri o la dɛ a se de b'a ye bari nafolotigiw bolo ko fɛn t'an minnu bolo k'aw ni Ala man di ayiwa an ka jɛ an ka di Ala ma dɔgɔkun kelen kɔnɔ ko bɛɛ b'o kɔnɔ nka ne nakun t'o ye ne nakun ye ko wɛrɛ ye Ali lala o na kɛ sababu ɲuman ye ka dusukasi ta k'a bɔ ne kan o ye mun ye i ka min b'i ka ko de don n bɔra a fɛ yen wa n'a ye kuma camanba de fɔ nka est-ce que ko in t'i fɛ ka kɛ ne yɛrɛ bolo dɔnko ni dɔnkoma ye awɔ kɛ ne n'a y'a kuma kɛ a y'a jira ne na ko nin ko ninnu man d'a ye ko mɛ ne yɛrɛ gasi kama a n'a ne cɛ teriya kama k'a bɛ n'a jateminɛ nka b'a la dɛ nka wa o y'a jumɛn ye sabu ko fo ni ne ni ale terimuso la kɛra ɲɔgɔn fɛ e dun bɛ la ka ko dɔn bakɔrɔ bɛɛ bɛ la dɔn wa cɛmisɛnninw b'a nɔfɛ o tɛ ka taa n kunkolo don bɔ cɛ cilen na ye Bereke o tɛna kɛ an ka ba wololen filani na sa sabu morikɛ bɛ fɛn min ɲini sunkalo kɔnɔna na mɛ n'o y'o sɔrɔ sunkalo makɔnɔ na o ye hɛrɛba ye dɛ e bɛ fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la ma i ka nin kuma faamu dɛ n terikɛ hali ni tɛ lafi k'a fɛ ten sa parce que fɛn b'a kun fɛn b'a fa kun hali ni a fa ko k'a bɛna convocation tigɛ k'a d'a ma lala an tɛna wari bɔ la yɛrɛ kun k'a fɛ ten ne bɛ deli e ko kɛ an ka teriya yɛrɛ de kama est ce que i y'a faamuya o bɛ diya n ye dɛ bari fɛn fila b'a kɔnɔ ne bɛ n ka min sɔrɔ e b'i ka nafolo sɔrɔ la fana b'i kun tɛri de n terikɛ ne yɛrɛ kuma miiri nin yɔrɔnin na o ni ko ten n bɛna k'a fɛ ten
an ne bɛ boli musow kɔ n'u bolila an kɔ surtout a faamaden an dun nana wari ɲini de la Bakɔrɔ yan an terikɛ o ye hɛrɛ sɔrɔlen dɛ cɛ n nana n ka gɛlɛya bɛ ta ka bɔ n kan sisan fo ka lafiya quoi na ka tɛminɛnw ta cɛ an ka tere sigi ou bien ok il est parti kɛra trop Lado wa? La ça va? Ça va. Ko bi cogo di? I b'a kan? Dɔɔni. Nin y'aw bɔtɔla min? Bayi pardon ne mago b'i ka cɛ la. D'accord. ça va kan jumɛn de bɛ Kan tɛ. i b'a dɔn k'i jɔ kare kɔnɔna na o man di ne ye an jɔ kɛrɛfɛ Ok. I b'a dɔn ne ye wele kunu. I ka téléphone sonnina ka taa répondeur kan. I dun ma segin ka ne rappeler. O tuma mun de tun bɛ yen? non wallahi foyi tɛ yen e ne wele o y'a sɔrɔ ne ka telefɔni de tun bɛ kuran na n nana n ko n b'i rappeler tuguni mais a y'a sɔrɔ crédit tɛ n kun. Mais au moins si message ci ma dɔrɔn e bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna dɔrɔn cogo di ko crédit tɛ kunna o bɛ se ka kɛ au moins n wele dɔrɔn n ka crédit ci ma i tun bɛ n bipé k'a fɔ n ɲɛna dɔrɔn i ye crédit ci ma o bɛɛ de temps b'i bolo sini na n bɛ se ka sorti dɔɔni kɛ hali i yɛrɛ ma sɛgɛnna nɔfɛ n bɛ se ka déplacer ka t'i kɔ an ka bɔ su na ou bien. ok y a pas de problème i bɛ passer n fɛ vers 22h waati nka wari tɛ n kun dɛ. Ne de m'a f'i ɲɛna k'i ka wariko to yan donc wariko to i ka ne lajɛ dɔrɔn ne b'a bɛɛ gérer ou bien e tɛ ne fɛ de. ne b'i fɛ yɛrɛ b'a bɛɛ kalama mais i yɛrɛ ɲɛ bɛ n ka fini min na i b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka sɔn tigɛ Finiko ninnu to dɔrɔn su n'a dɔrɔn i bɛ taa. Baya kɛra cogo di? Mun bɛ yen nɔ? N'o foyi tɛ yen nɔ. Ne kun ye wele dɔrɔn komi ma ne ka appel ta dɔrɔn n nana bɔ i la dɔrɔn. Ne kun bɛ baara la o de kama ma se ka appel ta. I dun ɲɛni kun ne don han n'a sɔn ma sa. Wallahi ne nana su la an bɛ bɔ n ta bɔ tila ma. Merci. A diyara n ye. Mais nisɔndiya dɔɔni sa. E ka taa o e mago bɛ nin na dɛ. Dan k'a to. Ne ma ni kunkolo ka ɲi n'a fɔra ko n'e bɔ k'i di muso de i bɛ da o la i bɛ n'a sɔrɔ i y'a su. Tangara Naam. a ma juguya Naam. komi o don i sera n ma ne ko i ma n ko i k'i gɛlɛya cogo bɛɛ la n ko an kana fama k'a daminɛ o don na ka na bila fo bi la ne mɛ e ye bilen a ma ɲa sa n yɛrɛ y'i sira labɔ n ko n bɛna bɔ i la Tangara anw de y'an ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ bilan kɔnɔ kabiri an ka dɔgɔ fo bi hali ni a ma ɲɛ ko wari ɲini nana an tunu ɲɔgɔn na ka tila ka n'an kɛ ka ɲɔgɔn ye hali ni ala y'a kɛ ko ala kɔni ye dɔ nɔgɔya ne ye a Tangara ne kɔni tɛna se ka k'aw ma fitiri wale ne tɛna se ka kɛ e ma fitiri wale cogo si la mais n bɛ fɛ k'a dɔn mun kelen pe kama i ma segin ka se n ma Tangara ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ ni ala kitira fɛn o fɛn kan o de bɛ kɛ ja e ni ne muso bɛ ɲɔgɔn dɔn ne de ka e ɲininkali kɛ ka baro bila muso la ka ɲininkali kɛ f'a nana sɔrɔ ale bɛ e dɔn donc o de sɔrɔla k'a fɔ n ɲɛna ko e ka yɔrɔ bɛ yan yɔrɔ la ko position man ɲi e bolo position in man ɲi e bolo e ma se k'o fɔ ne ɲɛna Tangara tiɲɛna n jiginn'i la dɛ mun kelen pe de bɛ yen n nana i ka n kunnafoni Oui. I ka ɲininkali gɛlɛya
donna ne bɔra fɛ yen kosɛbɛ bonya kɛ ne o ye bonya caman bali kɛ ne i y'a faamuya babi mɔgɔ min m'o bonya sugu k'i ye ne ka faamuyali la wagati bɛɛ ne ka y'i ka so vraiment ni maloya do yɔrɔ la dɔɔni kama de parce que tuma caman i b'i denmuso ci ne ma ni bonya ye i ɲɛ bɛ o mun na o bila ka bɔ i kunkolo la pewu ni ma diya n yɛrɛ n'a fɔra ko ala ye dɔ nɔgɔya ne e kelen tɛ n'a fɔra ko an bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ hali an tɛ mɔgɔw minnu yelen dɔn an minnu ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ so an bɛ se ka mun kelen pe fɔ yen nɔ Tangara tiɲɛni yɛrɛ la nin ma diya n ye fiyewu a ma diya n ye n'a ma ɲɛ k'a kɛra o kɛcogo la o tuma na n bɛ fɛ k'a dɔn an ka madamu yɛrɛ o ko kɛra cogo di babi madame tɛ ya fɔlɔ koyi Tangara an tɛ denmisɛnnin wɛrɛ ye bilen koyi madamu tɛ o tuma na a ko kɛra cogo di mun de kɛra siw taara sa dɛ babi Yusu yi duba ko baga la awɔ nɔgɔlen t'a la Allahu akbar o don ne ye filalan ta fɔlɔ ta o ma ɲɛ kɛ filalan ta gɛlɛya kelen yɛrɛ de y'o bɛɛ tiɲɛ ne bolo Allahu akbar ni tɔrɔbilen ye mɔgɔ min fa faga i ye to minɛ tu kɔnɔ a b'i lasiran dɛ o kama n tɛ fɛ ka n kun don foyi la tuguni Tangara non fo n ka fɛn sɔrɔ i tɛ sɔn e dun bɔra ne fɛ o don o ye damase nin kuma na Tangara ayi o tɛ se ka kɛ sa o tɛ se ka kɛ d'ailleurs n bɛ min f'i ɲɛna sini bɛɛ ne bɛ muso ko démarche daminɛ a kɛra bɔgɔrɔ yan nɔ ye o a kɛra so bila n ye o i sigi a kan dɛ i labɛn a kan nin ko tɛ bila ka sumaya sini bɛɛ démarche bɛ daminɛ wa d'ailleurs n'o bɛɛ sumayara yɛrɛ sini bɛɛ n bɛna furukurun d'i ma an bɛ sɔrɔ k'a ko daminɛ bawu ye o ma furukurun y'a jumɛn e t'o dɔn wa o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye don latɛmɛ de kɔntara babi ye kɔntara muso kɔntaralaman fana o tuma e ma mɛn yan dɛ e ko k'e ye san 2 ni kalo 6 kɛ yan babi ye n'i y'o kɛ cogo min na muso ko yɛrɛ kunkolo bɛ ne na wa kunkolo t'i kunna mais sini bɛɛ an bɛ kunkolo in bɔ yen i kɛ pewu furukurunin an b'o latigɛ fɔlɔ yanni an ka sɛbɛn ɲɛ awɔ e tɛ n den wuli la a bɛ kɛ cogo di an mana kɔrɔbaya cogo cogo n'an ye ɲɔgɔn ye an ka denmisɛnninya ko ninnu bɛ yen sisan ɲa ninnu ni bakarijan ninnu dabila dɛ